Amunu sokole mago jabaranso mandila biye arabai utukolo kile mugan kele samba flani mugan ane nane ambe awla doniya kuni oka kunafonu wakati sele au bisimila. Bakuruba kunafonu na anda bena se jamana tume deme mina se katoliku ka kalanso ma ni jamana ya latige ka jɔ anda bena do o la fo ka taga se Mali ni Niger ani Burkina bɔli la CEDEAO kɔnɔna la Parlement de la CEDEAO olu ka lajɛrɛ sen fɛ sibiri tɛmɛnen Côte d'Ivoire kaw fɛ nɔ u ye hakilina min ta ka ɲɛsin ni jamana saba in ma anda bena se o bɛɛ lajɛlen ma ani o ɲɔgɔnna caman wɛrɛ aw bisimila. Ina fɔ an bɔra k'a fɔ cogoya min na jamana tun bɛ dɛmɛ min na se katolikuw ka kalansow ma yaasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na ni a bɛ fɔ o ma nanzarakan na ko subvention jamana ɲɛmɔgɔw ye a latigɛ ka o dɛmɛ in jɔ o hukumu de kɔnɔna la école katolikuw ka ɲɛmaa minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ olu ma ko évêques olu ye a jira ko ni jamana ɲɛmɔgɔw ma fɛɛrɛ sigi sen kan ko san 2025 kalanta min natɔla filɛ nin ye ko u ka kalansow bɛna datugu sabula ko tiɲɛ yɛrɛ la u tɛna na se k'a fɔ ko u bɛna na sɔrɔ min bɛ u bolo k'u bɛna na o kɛ ka u yɛrɛ dɛmɛ sabula o sɔrɔw ka dɔgɔn kosɛbɛ u ka baara nin kɔnɔna la o hukumu de kɔnɔna la an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga tɛnɛn tɛmɛnen primature kɔnɔna la ani a baaraɲɔgɔnw ye ɲɔgɔn ye a ye a jira o kɛnɛ kan ni o ye conseil des ministres kunkurunin ye a ye a jira o kɛnɛ kan ko u hakili bɛ nin ko in na ko wa a bɛ u dusukun na kosɛbɛ k'u bɛ ka fɛɛrɛw ɲini ka sigi sen kan yaasa min ye nin kalanso ninnu ye u kana na se ka datugu cogoya min na yaasa Mali Niger Burkina olu bɛ se ka segin cogoya min na ka na CEDEAO kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen utukalo tile 17 san 2024 Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ min ye CEDEAO ka parlementaire ɲɛmaa danga ye ni o ye Benjamin Kalu ye ale ye kuma ta ale ye a jira ko u bɛna u seko ni u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ k'ale k'a sɔrɔ min ye Senegal président ni a cakɛɲɔgɔn olu de ɲɛna tɔmɔna CEDEAO fɛ yaasa kana kuma ni jamana saba in ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka segin CEDEAO la cogoya min na k'olu parlementaire mɔgɔw fɛnɛ tɛna to kɔ a ko la ko sabula u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan cogoya min na ka wuli ka se nin jamana ɲɛmɔgɔ saba ninnu ma olu bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogoya min na ani u bɛ se ka segin ka na CEDEAO kɔnɔna la cogoya min na. An ka kuranko ɲɛnabɔli senfɛ hakilina min bɔra an ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta yɔrɔ Safo marabolo la fo ka taa se Torodo ani Tassan se kɛra maa minnu ka dugukolo ma jamana fɛ ko an mago bɛ u la olu ye jɛkulu fara ɲɔgɔn kan min bɛ wele ko collectif des propriétés privées atteinte de Safo Torodo et Tassan u ye lasigi kɛ sibiri tɛmɛnen utukalo tile 17 san 2024 yaasa ka u ka damakasi kan k'o lase an ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ma sabula u ye a jira u ka kumaw kɔnɔna la ko olu minnu filɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la ko u ka terrain u ka dugukolo bɛɛ lajɛlen sɛbɛnfuraw bɛ u bolo wa k'u ka sɛbɛnfuraw dafalen don k'u ye a sɔrɔ Kati mairie ka bolo de kan ko nin ko in kɛra ko tiɲɛ yɛrɛ la olu ma jate a ko la sabula foyi ma fɔ u ɲɛna k'u balila de k'a ye ko u ka terrain darakira ka bɔ u bolo wa ko fɛn ma fɔ u ɲɛna o hukumu kɔnɔ u ye sɛbɛnfuraw ladon yɔrɔ caman na ni o ye Kati mairie ye fo ka taga se EDM direction ba yɛrɛ ma ko nka hali sisan an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ko u ma jaabi sɔrɔ o la ko an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ an ka dugukolo kow ɲɛnabɔli ma ni a bɛ fɔ ale ma nanzarakan na ko ministère de l'urbanisme ko o de ye u bisimila o n'u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kosɛbɛ ko y'a jira tiɲɛ yɛrɛ la baara ma kɛ sariya kɔnɔna la ko nka ko u bɛna na u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa u ɲɛda u ka terrain ninnu kan k'a lajɛ u ka terrain ninnu ni nafolo kasabi min ka kan ko u bɛna o di u ma nka ni maa ninnu ko min kɛra balinako ye u yɔrɔ ko sabula EDM ani ministère de l'urbanisme ye jɛkulu dɔ sigi sen kan ni o bɛ wele nanzarakan na ko commission ko olu ye wele bila olu ma kelen kelen ko ni i tagara u ka welekan na mɛn u bɛ sɛbɛnfura d'i ma i bɛ sɛbɛnfura in kalan ko a kɔ o kɔfɛ u bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'i k'i tɛgɛnɔ bila a la ko wa ni bana k'i tɛgɛnɔ bila a la ko u b'a f'i ɲɛna ko yɔrɔ min ka di ye i ka taa a ɲɛfɔ ye
ko o dun tɛ olu fɛla ko ye, ko sabula jamana ko de don, olu yɛrɛ bɛ o dun. Wa kuran ko in ni a ɲɛnabɔra, a nafa bɛ se maliden bɛɛ lajɛlen de ma. Ko nka k'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Asimi Goyita fɛ k'a k'a sen don nin ko in na yaasa baara bɛ se cogoya min na ka kɛ ka ɲɛ, olu ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la. Ni wagati kunkurunin kɔnɔna la, ji ye tiɲɛni don kosɛbɛ an ka ban Maliba kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ fo ka taga se an ka sous-région dɔw ma ni o ye Gawo, Kayi ani Segu ye. An ka jateminɛlikɛlaw ka jateminɛ kɔnɔna la, u ye a jira ko k'a daminɛ o tɔgɔlo tile fɔlɔ ka taa bila a tile 15 la san 2024 ko maa 15 de ye ni tora ji ka kasara la, ko wa min ye maa 10,309 ko olu de ka so binna. So ninnu minnu binna, a yirala ko so ninnu bɛɛ lajɛlen tun ye bɔgɔso ye. Wa Gawokaw yɛrɛ fɛ yen nɔ, maa minnu ka so binna, olu bɛ nin wagati in na ɔkɔlisow de kɔnɔna la yanni u ka ɲɛ sɔrɔ u yɛrɛ ye. Ani min ye UNICEF fo ka taga se Croix Rouge Malien ma, olu y'a jira Gawokaw fɛ yen nɔ ko u bɛna ni maa ninnu dɛmɛ, ni dɛmɛ ye u ni dɛmɛ min ka kan yaasa u ka se ka u yɛrɛ bɔ cogoya min na ni gɛlɛya in kɔnɔna la. Sɛnɛgalaw ka soba min bɛ yen, o ɲɛmaakɔrɔ Bakari Togola, ale ka kiri tun bɛ yen nɔ. A ye a jira a ka kiri kɛnɛ kan ko tiɲɛ yɛrɛ la ɲangini minnu kun ɲɛsinin, a ye a jira a ka kiri kɛnɛ kan ko ɲangini minnu ɲɛsinin bɛ a ma ko ale nɔ t'a la bi, ale nɔ t'a la sini, i n'a fɔ a y'a fɔ Novembre kalo tɛmɛnen san 2021. A ye a jira ko wagati min na ale tun bɛ ɲɛmaya la, IBK ka fanga wagati la, ko Premier ministre Dr Bubu Sise ko o nana ni sɛbɛnfura ye k'a di ale ma, ko ale k'a tɛgɛnɔ bila kɛ a la, sɛbɛnfura min bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara angɛrɛw da kan. Ko ale bannen kɔ o ma, ko o wagati la pôle économique et financier la maa min tun bɛ o ɲɛmaya la, ko o ye wele bila ale ma ka sɔrɔ la ka sɛbɛnfura da ale kan ka ale datugu, ko nɔ tɛ ko ale nɔ t'a la bi, ale nɔ t'a la sini. Wa a ka kumaw la a ye a jira fana ko n'i y'a ye ale datugunen bɛ yan nɔ, ko janfa de taara ka ɲɛsin ale ma, ko k'a sababuya kɛ ale ma kalan. An ka jateminɛlikɛla ba min bɛ yen n'ale bɛ wele ko Buba Bokum, ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin farafinna tɔnjɛkuluba min bɛ yen ni ale bɛ wele ko Union Africaine nanzarakan na, ko u ka wuli ka u sen don Ukraine ye waleya cɛjugu min ta ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma ani maliden bɛɛ lajɛlen ma Tɛnzawatɛni dugu kɛlɛ la. A ye a jira ko nin tɛ Mali ka kɛlɛ dɔrɔn ye, Niger ka kɛlɛ dɔrɔn tɛ, wa ko Burkina fɛnɛ ka kɛlɛ dɔrɔn tɛ, ko nka ko nin kan ka kɛ Afrique bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ de, ko sabula ko Mali yɛrɛ fɛnɛ bɛ Afrique gun de sanfɛ, ko wa ko jamana wɛrɛ mankan tɛ ka bɔ a ka jamana na ka na kɛlɛ baga jamana wɛrɛ ma. Tiɲɛ yɛrɛ la a joko kan, ko ale hakili la bɛɛ lajɛlen hakilina de kan ka kɛ ka bamanciwale kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔna la ni o ye Afrique gun ye. Ko o hukumu de kɔnɔ a bɛ welewelemada kɛ Union Africaine ye k'u ka wuli ka u sen don nin ko in na yaasa Ukraine ni ɲangini min ka kan diɲɛ maa ɲɛkɔrɔ o ka da a kan. Kucalakaw fɛ yen nɔ, dugu min bɛ yen ni ale bɛ wele ko Jaramana, o maaw ka damakasikan cayara kosɛbɛ Kucala finitigilakaw yɔrɔ. O hukumu de kɔnɔ u wulila ka sɛgɛsɛgɛli boloda utukalo tile 16 ka taa bila tile 19 san 2024. Sɛgɛsɛgɛli min kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ binganikɛla maa 4 na. Maa 2 a jirala ko olu ka baara tun ye suɲɛni ye. Maa 2 dɔ a yirala ko olu kun ka baara ye ka maramafɛn jɔ maaw la ka u bolofɛnw daraki u bolo, wa ko kelen dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ ale tun ye dɔ kɔkɔrɔma donbaga de ye. Nin wagati in na u bɛ finitigilakaw ka bolo kan, u ni ɲangini min ka kan o bɛna da u kan. Ani fana min ye an ka finitigilakaw ye, u ko k'u b'a ɲini anw jamana kɔnɔdenw fɛ ko an ka hakili to an yɛrɛ la, ani fana ko ni an ye siganamɔgɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ an ka wele bila an ka finitigilakaw ma yaasa u bɛ se ka tɛgɛ kɛ u la cogoya min na ka anw yɛrɛ lakana. O b'an na ta an ka kɔkan kunnafoniw na, Rusi minisiri min bɛ yen nɔ ni ale bɛ Rusi la jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ni ale bɛ wele ko Sergei Lavrov, ale bɔra ka laseli kɛ tɛnɛn tɛmɛnen utukalo tile 19 san 2024 k'a jira ko i n'a fɔ u ka jamana ɲɛmɔgɔ
Vladimir Putin y'a fɔ cogoya min na ko sigikafɔ foyi tɛna tɛmɛ Rusi la ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a sababuya kɛ ko Ukraine ye a ɲini ka bingani wale ta ka ɲɛsin Moscow dugu dɔ ma ni o bɛ wele ko Kursk. Nka Ala ni Rusiw ka finitigilakaw ka cɛsiri barika la u sera ka dankari kɛ ni bamaci wale in na, wa u ko nin ye a daminɛlen de ye ko a tɛna dabila bilen, ko Ukraine ye a ɲini ka u kɛlɛ ko wa ko nin ye a daminɛlen de. Centrafrique dugu kɔnɔna la bamaci wale ɲɔ ɲalen bɛ kosɛbɛ. O hukumu de kɔnɔna la min ye Centrafrique jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye a laɲini k'a fɔ ko u bɛna couvre-feu sigi Centrafrique dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'a danbɔ Bangui la, ko couvre-feu in yɛrɛ bɛna daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 24 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 5 la, ko maa o maa de bɛ yen nɔ ni i yera kɛnɛma ko i ni ɲangini min ka kan finitigilakaw bɛ o da i kan. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na, an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ, an bɛ an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔna la. Ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.